Queen Show Jabran Leba Hamon Ban Flam Malikonani, Maliko Kanjian, Dungu, fully believe Hambo Koi, Homing Boko, Chitap Mabekoski, Jabaninium, Kangani, Kunafunu Makona Dantame, fully Hambo Koi, Kumabehani or Tibe. Now, how Kunafunu to Silama for Belajani keeps Mla, Kunafun Blancono. Kuna damna lamba damne na ministry nyamaka kuna fune no de shogel ko kala mage alena chake nyon to belajele no ye ministry to belajele u farala nyonka fara nyonka mi rese fe nu kontra hakili jaga boke mi milata barake krenkere na la koton ko kun ka mali kono mi nu yera kono ko yanyini ka fasa ko assise national dollar fondation kono ko la yini kun kele no ko baraka ke koton ko kan kosebe ministry modu bokko ni na le yere de kon blalo no jamana la kana kun kan ko la le kelen ka kumata ale ya yira ka fa ko koton ko gele mali kono ka yere kono soro la fin fladela mi yere koton yere kontu mi laboli mi ke ni ko famo ko yere kontu mbuka songo de anka asonda anka ni jamana kono don yere konte na fa kun soro ala fo na ta se covid-19 fu bana ba ko anika se kele wakatu ma kele munu yere kon ya to sa koton sen la ulu yere konte se ka seneke ka nyeble ko gela ko wara kon be koton ko ka kosebe mi ni engrais ko ta fa fele mi ni engrais yere kon songo yere kon ka gelen kosebe ko bara yere kon kan ka o fawni ka wala sa koton sene ha kon be se ka mali jamana na fa to gamna ministre nyama hale kelen ka kuma tale ko kuma ko ni ko ate ko barabna ke adona na tola mi yere de engrais asongo ha kon kan no ya koton ferelo ma fakata se koton hamna bayele ma mali jamana kono ka agla mali jamana da kono wala sa mali dembela jelera kon be se kana fasoro mo mimena do fara mali soroka alisa hameto ka kuna funu konna na ni an malian chado esa naira la ka fasa ko alere ko ni jako kala baye mali konna kale to ko Umaru Jaramina ko ni ngira ka fasa ko aleka juru ko yere kon be Abidjan ko ka jamana na ko kum ne konna la ala ka faka yere kon mi wakati jambo ka kon mi ka la tege ka fasa ko Abidjan ko ku yere kon ka aleka juru sara nu balunu ka juru sara ka kon ya ilagin ka fako Abidjan pankuru ka yere kon be pankuru no mine mi na yere kon ya nyini mali jamana kono kuma chama ka Abidjan pankuru mine amase ka nya soro ala bidoy na Congo Brazzaville ka fe hayra la ka fasa ko ni chayno Umaru Jare ka ko ni Abidjan pankuru domine Congo Brazzaville ka fe mi na ko ni hayra ka fasa kale ka juru mi yera kon be Abidjan ka jamana la ko srawo srafe ku yera kon bale ka juru sar kale yera kon tina je ha ka juru ko mi yera na ko ni uke ni critique la mado no issue no yera kon tala Congo Brazzaville ka pankuru jigoro la ka Abidjan ka ni pankuru jigi mine alisa metoka kuna funu kona la ina fanto nya fo yelo don temenu na to gamna ko mali jamana wala sa mali be se kana fi akuran ko la to gamna wala sa kuran tege bambali o kon be se ka bambali kon ani Abidjan ka olu yere kon fi bagali kamin blakana ka fo sa kona kon molu ka kala ka cede bina ni kon to en blakulu be kuran tege awna o kum kon la mali jamana olu yere kon ti groupe électrogène chama o kun wola ngine ka bokko ka kana mi na yere la ka fo sa ko groupe électrogène ko o sira mali fa ba kona na o mi pumbeli bela jelen kera katika o fi bidoyina alisa nantoroka kuna funula hamta jamana kuna funula o mi de tene hanye kuna funya do makaira la ka fasa ko nyoko dala je bado yere kon kun keren nyoko dala je mi yere kon kun kera ministry musigile no ben kun kan ko la fokata se je kulu munu yere ba ma ci wale mo je kulu fokata se je kulu munu yu bolo no bla accord dal je la wolu kuma kata kuma nyoanke kuma nyoami wala sa ben ani fura habe se ka soro ko la to gamna baski be se kana jamana kono to gamna ala ka foko bi juma do ena so ko bara bela jelen kun chera mi ni ministry ko na ida ka fokale ni sonjara ko ko ba ko ni la yini ka kun kelo no amen ba ko la yini yere kon fene kera assise national de la fondation fe si ka kuma ka ke wala sa fra bi se ka soro gele ko la to gamna ni ministry na yere kon ni bela jelen kelen na fo min bela jelen sona ku ka wakatu ta wala so yere kon kata barake ka kodo yere ke wala sa ben ani basigi habse ka sabati jamana kono to gamna o min bara bela jelen kurumu karila ministry nyama fe nale de shogel ko kala mege ale kelen ka kuma ta ya ira ka fasa ko ale kon ka foli be bela jelen krenkere nana jakulu munu yere kon yu bolobla accord d'Alger bolola fo ta se ba machi wala mo ma munu yere kon sona kana kuma wala sa basigi hani ben habse ka ke jamana kono to gamina kale ka foli belelo babu yo waka ayere kon bado ku bolen fleni mina ku bela jelen ibna je ka fara nyon ka barake wala sa kele ko min be mali kono gela min be mali kono hobsi ka taka bo mali kono to yamina o kuna fonu
be donna ye jamana ɲɛmɔgɔ ka kunnafoni la n'o de colonel Assimi Goïta bidoya na ale fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn yela ka cakɛyɔrɔ la ɲɔgɔn min yɛrɛ n'a yɛrɛ kɔni y'o kɛ ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o yɛrɛ kɔni ye silamɛw ka jɛkulu n'olu bɛ wele ko coopération islamique n'a kuma dala surun ye o se ye u ɲɛminɛba n'o de kɔni Isen Brahima Tahaye u y'a yira ka fɔ k'olu kɔni wulila ka se jamana ɲɛma ma ka t'u ka dɛmɛ don ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ kɔni bɛ ni gɛlɛya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na gɛlɛya min surulen don jamana kan ko jamana kɔni k'a dɔn ka fɔ ko olu silamɛlakaw k'olu kɔni fɛnɛ sigilen tɛ k'u bolo dɔw sen kan wa olu fɛnɛ bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'u ka dɛmɛ don jamana ma jamana yɛrɛ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ min ye wariko gɛlɛya fo ka taa se lakana ko gɛlɛya ma ko wagati kɔnɔna na jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ ka miiri kɛ k'i ka dɛmɛ di jamana ma ka dɔn ka fɔ jamana hali kɔni kan ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na o yɛrɛ de kɔni kun ninnu k'a lajɛrɛ kun ye colonel Assimi Goïta fɛ bidoya in n'a ka cakɛyɔrɔ la Kuluba alisa hameto silamɛw ka kunnafoni kɔnɔna na min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko silamɛ san ale kɔni yɛlɛmana kɛrɛnkɛrɛnna don min ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o ye kalo tile 10 ye n'o bɛ wele ko Ashura ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Mali jamana kɔnɔ tɛnɛn don u to kalo tile 8 min n'a yɛrɛ kɔni yira la sa minisiri min yɛrɛ kɔni sigilen don dinɛ ko n'a kunkanko la ale ye bolonɔbila sɛbɛn fɔ k'a yira k'a fɔ ko o don yɛrɛ kɔni ko o tɛ labaara Mali kɔnɔ kunnafoni bɛ donna an ye kalanko kunnafoni la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri Dede Usumani n'ale de minisiri min sigilen don kalanko kunnafoni na ale fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn yela a ka cakɛyɔrɔ la ɲɔgɔn min yɛrɛ n'a kɔni y'o kɛ ni Kanadakaw ka lasigidenw ka ko ɲɛnabɔ b'an dɔn min n'ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka baara banna Mali kɔnɔ a ɲɔn'ale yɛrɛ kɔni k'i kunda Kanada kan a y'a latigɛ sa ka taa bɔ minisiri min ka taa foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ minisiri ka kɛ ni a kɔni waleya min bɛ taa Mali kalanko la a y'i cɛsiri kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lɔgɔlidenw ka kimɛli minnu kɛra olu kɔni ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na u y'a yira ka fɔ ko jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ani Kanada dugu ni ɲɔgɔn cɛ k'a ma daminɛ bi k'a daminɛna kabi san 1970 ani 70 ninnu wagati min n'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen di lɔgɔlidenw ma fo ka taa se lɔgɔlimɛtiriw ma u kɔni ka taa dɔ fara u ka kalan kan ko foli belebeleba u b'o kɛ minisiri wa min ye jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali jamana ani Kanada ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ n'a tigɛ alisa n'an tora kalanko kunnafoni na minisiriw ale kɔni ni Kanadakaw ka lasigidenw ka ɲɛma ale tilalen ɲɔgɔn ye la yɛrɛ la k'a fɔ k'a ye ɲɔgɔn ye wɛrɛ kɛ min n'a y'o kɛ ni lasigiden wɛrɛ n'ale yɛrɛ kɔni ye Japonkaw ka lasigiden n'a walati talu n'o fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn ye la ka cakɛyɔrɔ la min n'o fɛnɛ kun nana foli kɛrɛnkɛrɛnnen di minisiri ma ka kɛ ni a yɛrɛ kɔni bɛ ka cɛsiri min kɛ ka ɲɛsin Mali kalama ka kɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɔkɔlidenw ka kimɛli a sera k'o min yɛrɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ o min yɛrɛ a bɛ san caman bɔ o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ o fɛnɛ kun taara o foli di minisiri ma a ka cakɛyɔrɔ la se kana kokura jamana ɲɛmɔgɔ ka kunnafoni la n'o de ye colonel Assimi Goïta an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɔra ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen 2 bila sen kan min ye Senegalikaw ka lasigiden ale bɔra k'o bila sen kan n'o de ye Mohamed El Mokhtar ye Mohamed El Mokhtar ɲɔn'ale kɔni kun k'i kunda Senegalikaw ka jamana k'a sira jamana ɲɛmaa ma a ka sira kɛrɛnkɛrɛnnen don a kɔrɔ hani ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛna ta minnu waleya walasa bɛnɲɔgɔnya a bɛ se ka tɛmɛ ka ɲɛ Mali jamana ani Senegali jamana ɲɔgɔn cɛ cogo min Mohamed El Mokhtar ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na sa ko gɛlɛya ko ka bɔ an ka jamana ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni bɛna taa baara na sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sa walasa gɛlɛya minnu bɛ yen jisuma ka k'a fura ka se ka sɔrɔ a la ni jamana ninnu bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka baara kɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a nafa sɔrɔ cogoya min na Se Amadu Dembe ale fɛnɛ ye lasigiden kura lasigiden min bɛna taa Katarikaw ka jamana kan ale fɛnɛ ni jamana ɲɛmaa tun bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn min yɛrɛ n'u yɛrɛ fɛnɛ y'o kɛ ni jamana ɲɛmaa ye ladilikan ni baara kɛrɛnkɛrɛnlen fa ye a bɛna taa min kɛ Katarikaw fɛ walasa Mali jamana bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn la cogoya min na Se Amadu Dɛmɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Katar ale kɔni fanga ka bon kosɛbɛ Mali jamana dɛmɛliko la bon Katar ale ye jamana min yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɛn caman di Mali jamana ma k'ale ka tɛmɛ wariko dɛmɛw tɛmɛli ko Katar ye jamana min ni gazi b'a kɔnɔ ko ni mɔgɔ min ko gazi k'i ko kuran k'ale kɔni bɛna taa baara na sugu bɛɛ lajɛlen kɛ sa walasa Mali jamana fana bɛ se ka lafiya kuranko ani gaziko la cogoya min na ko o bɛ ɲɔgɔn ka sɛbɛn o ka tɛmɛ ani Katarikaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka kɛ dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali jamana ma kunnafoni bɛ taa n'an ye kiri tigilamɔgɔw ka kunnafoni la u ka minisiri n'ale de ye Mamadu Kasogo ale fɛnɛ bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min n'ale yɛrɛ kɔni bɛ k'o kɔnɔ kuma ɲɛsin a cakɛɲɔgɔn tɔw ma n'o de ye magistrat procureur fo ka taa se mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ kiri tigilamɔgɔw kun kan ko jateminɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɛlen don ale nisɔngoyara kosɛbɛ k'o jateminɛ min yɛrɛ ale baarakɛɲɔgɔn caman olu yɛrɛ kɔni bɛ wagati ta n'an b'a fɔ min ma ko congé de formation ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka taa togo na sugu bɛɛ la olu ka cakɛyɔrɔ la min yɛrɛ n'u b'a fɔ k'u b'u kunda kɔ kan ko ka taa kalan kɛ ka na dɔ fara u ka kalan kan min n'a
yira ka fasa ko kelim be ka ke san ko be ka ke gala ko sebe kiri tigɛ kun kan kuna ba ka ado yɛrɛ kɔni be la ɲini dɔ kɛ ko ka sɔrɔ ko o sɛbɛnw yɛrɛ kɔni be u bolo ko ale kɔni b'a ɲini a ka baarakɛ ɲɔgɔn cakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ n'o yɛrɛ kɔni kiti tigila mɔgɔ ye ni sɛbɛn min bɔlen filɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka ni sɛbɛn kɔnɔ ni sɛbɛn kɔnɔ kuma lawaleya ko ko ne bilawaleya min bɛ ka kɛ olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ de ye jɔyɔrɔ ko nafa ko kɛlɛ ani n yɛrɛ bɛ yɛlɛ sanfɛ jɔnɔ togoya min na kiri kunkan ko la ko fu bɛna siri o bɛɛ lajɛlen dan na ko ni maa min yɛrɛ kɔni ne fɛnɛ mago bɛ wagati la wagati min n'i b'a ta k'i b'a fɔ k'i bɛ taa kalan kɛ ko a kɔni tɛ taa ko fo sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen k'i yɛrɛ kɔni ko olu bɔn sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ ko a kɔni bɛ kiri tigila mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka so kunkan ko la wa k'a b'a ɲini a cɛkɛ ɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye kiri tigila mɔgɔ ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka ni sɛbɛn kɔnɔ kuma ninnu la waleya walasa kiri a bɛ se ka tigɛ ka ɲɛ togoya min na Mali jamana kɔnɔ. Amanto kunnafoni na halisa an bɛ taa Ginekaw fɛ Ginekaw ka jamana ɲɛmaa ka cakɛyɔrɔ n'o ye Palais Mohamed V ale kɔni ye anw ka jamana minisiri kunbɛn kunu a ka cakɛyɔrɔ la Mamadu Dunbiya n'ale de ye Guinée camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale n'an ka minisiri 5 olu kun bɛ cala kunu cami yɛrɛ n'u taara kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnɲɔgɔn min bɛ Mali jamana ani Guinée jamana ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafasa halisa togoya min na o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ togoya min na walasa jamana in kelen-kelen bɛɛ lajɛlen k'a nafa sɔrɔ an ka minisiri min sigilen don kɔkanko kibaru la ale tun bɛ minisiri min kun sigilen don kɔɲɛnabɔ kunkanko la ale tun bɛ minisiri min kun sigilen don sirabakanko a n'a kunkanko la ale tun bɛ minisiri min kun sigilen don wariko ta kunkanko la ale tun bɛ fo ka taa se minisiri min sigilen don jago ani bayɛlɛmani kunkanko la ale fɛnɛ tun bɛ minisiri 5 olu de y'u kunda Guinée sa walasa ka taa ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛ Ginekaw fɛ Mali kunnafoni sɔrɔ jamana laban ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw la n'Ala ma basi wɛrɛ kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan bi ye juma ye an b'a fɔ k'Ala ka juma n'a barika bonya di an kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma k'Ala ka bɛɛ sago di ma Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛɛ